ale ni Maliko ka sangota amma musigi meni watina ninga nyamada renouveau ale ka kunafoni gafe ma ambe au foninga au wale nyumando Yusu ikado Traoré marhaba somo bedi tarasite mo be mba Yusu ikado ne dugu wara jele eni ne ikado ambe kumaso kono mimbi talike kumaso baminda wola minye kunafoni gafe abisebe tobukade la nga eni ne anya wasado la wala saka hele bamangala jama fama be seki tafa do chugumna Yusu o saratigala ani arajo so chaman tige bi nyamulo arajo so mu no lu koni kale ka do kware anyma o seka soro chugumna ninga di moma ka la diriya konnana amita wani ka fe arajo flash ko ma ana arajo bengani arajo dambe ka barakela fuku wala nyumando jijeni ka fe arajo dambe ka barakela fu barabara foli danti foli mina arajo yere ko si samarala benge jangene naka chedo ambu fu ningu wala nyumando arajo faso kanu wele sebula jama nafa ka barakela belejele fu wele sebula ni wati na buguni kungala mebo ikado viebe ama fu ka wala nyumando anti nyina nga musokoroba nyumango fi bafanda dem fora bolado ka fu ninga wala nyumando dana ya FM be kado ba kufo bujalo flaga sarama ka folini tanita kanyesi ama nani ko FM abe selenge kufo Mamadou Dumia naka chido kufo ku wala nyumondo naro FM ambe ka do pasteur na furmuso fo ama yina ikado arjirela FM ko minye ko flache ka ofe mamtu malina ka chido kufo ku wala nyumondo radio domba kara ambe kara ikado ka belejele fo ku wala nyumondo karan tobri ama nyina ikado zumana kita ko kanunu belejele fo ningu wala nyumondo radio wateni nyena gana dugu Ibrahima Diallo ka folini taninta kanyesi ama radio mamelon kebila mamelon tamani mamelon sigaso mamelon kulukoro ka barakela belejele fo ningu wala nyumondo nyema ba dans les flenier tisa FM ko nana bekay ko ne ka fo ninga wala nyumondo sigaso bekay bamako bekay ambe afu barabara foli danti foli mina Yusu ay radio Dakar maraka kungo ka barakela fo tiendugu la mebo kareri konnana abe jura ko fo ambe ikado amadi danyo ana baranyo belejele fo ninku wala nyumondo radio wantumia abba FM yuwaru ambe ikado Mohamed Imaiga naka chidon ku fo ku wala nyumondo radio ikado Yankadi 88.5 mashako ambe ikado MC La Joie ka fo ninga wala nyumondo radio genye kala mebo fana ka fe MC na baranyon anaka directeur ku foni ko wala nyumando mimbi talike ikado jongaga FM na yelemani ambe yelemani ka foni ko wala nyumando radio islamique ambe kado Yusu Jabi anaka chedo mbela jele fu kado kolokani ni watina atal kadum abe sigaso ka fe ko ambe kado atal kadum barakala bela jele fu ninku wala nyumando ukatimina njanu ka wulika jola sanga ani watu bela jele la kuma so fe di beni watina nolu sokolembe awna memi la kodon temu la kodon akadimu ya anolu ka barake ayo amanyinu fe kaneke juru sara inta jona nanglara jemungana ukase kanzoro kado 74 06 33 52 uka kladro kashiga ngule nanglara jemungana ikado angase ka baro sabati abunyeni karama konnana Traoré marhaba nyele di mesika segude madame Bamba be makone oh bismillah lajo siki fo ka dukono ma bela jele fo kan fleba na an lameba bela jele fo biso madana antna blada gerindala ne ko karafe abe mami molo o ye fusen dawye l'enfant de Kifoso réalisation mi avocado il y a le petit mot ke mo joni Mohamed ke utakamale atoya Mohamed désiré tari e désiré ni motea amita don mo be désiré b ire le beau garçon c'est nake Tedna Marketa voilà l'enfant de Kita Kurure Bodofo lajosi no bora awekaro zeda amba foka wale mano le bolo be mi difula jamadu kumbo kefa kuyate awaketa ka mo bishimla awakaro ka aniga mo bere no bora marketing la ndaw mbarta mura zakaru fomba el haji marka chendaw keji foka tase el haji papa Balo upma la josi antna blada grinala kuna foni folo mbadima tube ikado Mamadou Bariku ngulani watina den soro ko lake baria bari muso jigina ere nouveau mo abako kan boy right I continue vas-y aya vas-y
cɛ a y'aw vaji an bɔra man i ka dɔn sagara ta la kunu sagara ka zamɛ an taara o walo bari sola ka na kunu ani me hɛrɛ ko fɔ indicateur juro nouveau yusu a kuma na ala ka de balo min ye indicateur juro nouveau a kuma me fɛn min ga an ka ta Kayiba Jabate dɛ jɛkulu min bɛ n'o bɛ wele mouvement je suis les routes de Kayi mouvement je suis les routes de Kayi a ku kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛna sira kɔni tigɛ mars kalo tile 20 k'a ti dugu ma la bari sabula o kalika kɔni don k'a kɛ ni siraw bɛ lahala cɛjuguba min na ni ye Kayi sira yɛrɛ ta k'a lajɛ k'a bɛ fɛn caman de ladon anw ka jamana kɔnɔ o de kama mouvement je suis les routes de Kayi olu kɔni ka dɔ laseli kɛ ni ka lettre ci gouverneur min bɛ Kayi ma k'a lasomi k'a fɔ a ye k'a fɔ min ye kalo tile 20 a ku kɔni na sira kɔni tigɛ dɛ k'a daminɛ i ka dɔn k'a fɔ a don la min ye i ka dɔn k'a fɔ tɛnɛn su nɛgɛ kaɲa fu n'o bɛ 0 heure ko fɔ fo ka taa bila tarata la i ka dɔn nɛgɛ kaɲa fu waati ko Kayi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɔwɛrɛ tɛ olu bɛ laɲini min nɔfɛ o de y'u ka sira bɛ se ka jɔ sira bɛ se ka dilan cogo min na sira dɔw bɛ bibi na k'olu bɛ lahala cɛjuguba la Kayi Sandare Jɛma Keɲeba Kita Kati Yusu o baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min na a bɛ senna nka k'a ko teliya walasa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a baaraw ko k'a daminɛ ko kura kun bari sabula a baara kun jɔlen don Kayi yɛlɛmani fo ka saa se ka dɔn Kayi diboli ma nin ninnu wari bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati min ye ka dɔn Sajola Keɲeba Kayi Awura Kifa nin wari ninnu fana bɛ se ka ladi cogo min na walasa baaraw ka se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na min ye Bafula be a n'a Tɛnkodugu Baara Babaroto ale ni Kaliya Tugoto Kita ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn cogo min na ani pɔnko mun bɛ senna o baaraw ka se ka sabati maaw ka se ka lafiya taa ka segin yɛrɛ hukumu kɔnɔna na Kayi ni i ka dɔn dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni o lettre de sɛbɛn ni k'a ci gouverneur ma a ka se k'a lase i ka dɔn a ka ɲɛmaaw ma walasa olu ŋaniya min b'u kɔnɔ o de ye nin ye kalo tile 20 k'u bɛna sira de tigɛ lasɔmilika don ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma mouvement je suis les routes de Kayi olu kɔni ye nin lettre ne kɔni ci i ka dɔn Kayi gouverneur ma ni k'a lasɔmi ko laɲini min b'olu fɛ ko sira ninnu tiɲɛnen bɛ a bɛ lahalaya cɛjuguba la siraw dɔw kun daminɛna baaraw jɔra u ka baaraw daminɛ maaw ka se ka lafiya ko n'o tɛ ko ni samiya donna Yusu yɔrɔ dɔw bɛ yen o ni yɔrɔ dɔw bɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ a bɛɛ i ka dɔn kalo damadama bɔ ni jɛkulu in kɔni sigira sen kan Kayi ale sira ko kama nga ko kɔni kɛn bɛ ka woyi ni woyinbaden fɔ an bɛ don min na komi bi ni ka lasɔmuli kan kɛ ka ɲɛsin gouverneur ma a k'a lase jamana faamaw ma ko siratigɛ k'u bɛna kɛ kalo tile 20 an bɛ kalo min na o tile 20 de don a bɛ bɛn tɛnɛn ma ka dugu jɛ i ka dɔn tarata la lundi 0 heure ka taa bila mardi 0 heure la Yusu anw ka lasigiden min bɛ Kayiba Jabate misaliyaw i ka dɔn ale ka fasire ɲɛ indicateur du renouveau kɔnɔ renouveau télé tɔgɔ la indicateur ni y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da min ye le guido ni y'ale ta mɛ imama ko kɔni weleli kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni ka kalafili fɛn min bɛ yen n'o ye k'a dɔn kalafili natɔ min bɛ tali kɛ anw ka sariya sunba kan min ye y'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la imama y'a jira k'a fɔ olu ka ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn ye n'o ye multi confessionnel ye k'a jira ko k'a dɔn min ye diinɛ bɛɛ lajɛlen ko a ka taa n'o sira ye o waleya min filɛ nin imama k'a dɔn min ye tarata tɛmɛnen olu kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ min n'u ni kunnafonidilaw y'a kɛ a kun ti dɔwɛrɛ min ye k'a dɔn ka maaw kunnafoni min ye sariya sunba min n'o bɛna sigi sen kan lajɛ si o de kɔnɔna na sa min y'u ka secrétaire administratif Amadu Baylaba ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye u ka waati dɔ la olu kɔni ye anw ka jamana ɲɛmaaw k'u lasɔmi k'a jira k'a fɔ constitution min bɛna kɛ min ye u k'a lajɛ ka k'a dɔn laïcité ko k'o bɔ yen min ye multi confessionnel ye ko k'o bila o nɔ la o min kɛra sa Ligue malienne des imams érudits pour la solidarité islamique olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'olu bɛ min ɲini sa ko min ye olu kɔni ka hakilinaw ye wa min ye olu tɛ se ka voter k'a dɔn an ka jamana sariya sunba ye ka tugu a la n'a bɛ nin cogo in na olu ma jɛ n'a ye cogo si la nin sɛbɛn min ye
awekado Muhammadun Touré n'ale ka fasire anya bol le gido kono indépendant ale pumana arasbache ale kungo kibara be ayusu ikado ka minena ninga adatugu aka keru yere bla me ka kalo klita ani saba kono no be kado juin kalo koni ngofo samba fla ani mugwa ani saba amnena ka datugu ka dada uluju manga akomi nye convocation ngoni njira amo convocation mi na bora commissariat du 5e arrondissement yoro yusu okonna na ninga ayininga komi nye kado asma CFP olu koni nga kado la jesenve o koni ngwi wele bla Mamadou Yusuf Bachilima no be aras bachi koni ngofo o yusu ka koni kuma do fo o kuma mi I no bi talike bube ale katanyale koni nga o kuma mi mvora kado mawula o yusu ka kana naka dalu koni akoko ni sabana ninga tana ekiri bina kunga o amanya mingo kunungo koni leri durubo nyongo ke samasamalila akudala ninga ikado fajaluke o yusu kama nyamingo akuya datukude Jekulumi nous y kado damakashi sabedo akokoro ou des collectifs de défense des militaires c'est demu olu koni de ya jira ka foka bora o ninga puma do koni mvo ko minye premier ministre koro ala mahina na sumei bubeli maiga asma CFP ale ikado manyema kundo olu ka kongere sabana mi no sigira singa no akara sibiri do ikado ka fo makoro tokola sula no be maison des aînés koni ngofo bamokoya o ko rasbaji koni ya jira ka fo o koka ikado febe wele atwala anyebinan o yejme o bubei akatayani ko o kama tayani na fo ikado akanga tayani dumina o ka farade o kuma mi ngoni mvora o kuma nye bololo ko ni mina ayefa njama mine o kuma fole fona mi nyi kado ka fo CDMU no be collectif de défense des militaires na bo ko fo o lu fona ko afna ko ka ikado ka fo amasa na fa kanga sa jugumina o ko mayafa o ko arasbaji kana naka dalu ko ni o se ka da chugo mina wala saka ko imbela jelila jeya o ni diyo jatemina ke yusu arasbachi kado akele ngoro ko ka sanfla bonyongo ke kado kasula amando go mashila akele ngoro ko sanfla bonyongo ablale ngoro ko ho ango fokadaka près de 2 ans après sa libération wa akele ngoro ko sanfla temele ngoro ko o yusu ni ikado atumina na ka datugu ka keni ko bembembe jamana alekun ngo kibara ko ni na porte parole no be kuma sentiki ko ni ngofo CDR tokola Mohamed Yusuf Bachile Aras alias Aras Bach aka segena kunungo ninga taka subona de fasike ba ko akomi nyi kado kuma mi ngoni mvora o na ya jira ka fako bubei ka ko ni mfagara de ikado kuma mi mvora o ko jekulu do ko ni wulila o ka kana na ka dalu ko ni ko sara sumba ere chetigende kemeni bi koronto na ya jira ka fo o ni kuma fo ko ma fara wal mai ka kuma fo ka soro dalu jonjon jiburo ka kuma fo te ki kana ni ka dalu e o ba jira ni dalu ma sori bolo kibita ka sola de o de kamo ko ni arasbachi mine ni ngata adatugu o yusuka ko ni mbidatugu ni ngaka kiri ko ni bla fo juin kalo klita ani saba ante marsila nambora marsila amina avril la avril bo mebena même mona bo juin amakalo saba ke fera de yusu fasike ba ko ni puma ngoni mfo ako nya fo puma damnela conference sabana mi no sigira singa potiki tontokola asma CFP ono ye kado ala mahina na bube maiga esmel bube maiga ikado ale katon o yusu ikado ka fo ko ni la je ni ko ninge o yewole bla rasbatima o kai puma fo o kuma mi no bi talike bube katan ale ko ninga o kai ajira ka fo ko bube fara o mamu ya fra o yusu ka ko ni puma chama fo akodala o minyi kado ka fo collectif de défense des militaires olu de fana ya jira ka fo akana naka dalu ye jona o ninga akoko ni ndabu go je ne ko ninga o rasbachi kai puma woro fo barsabula ka ya jira ka fo minyi ikado ka fo mimbi talike bubei ale ka tane ka konima ko minyi ikado asomo aka avocat a muso ko lu bela jele la yini
laɲini dɔ kɛ jamana faamaw fɛ ko Bube fari man di a la a tɛ se ka furakɛ i ka dɔn jamana kɔnɔ yan k'u ka sira di ni ka taa a furakɛ i ka dɔn jamana kɔni kɔ kan ko de ko nin kɛra gwɛlɛyaba ye a y'o kuma fɔ k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a mɛn adamadenya lafasali o jo o bɛ sabati anw ka jamana kɔnɔ a ɲɛ 40 ma ko politikitɔ dɔ de nana n'o ye n'o bɛ tali kɛ Adema la ko Adema min n'o kɛra sababu ye ka na n'o ye ka na ye k'a fɔ maa dɔ ka hakɛ i k'a dɔn o laburujalen don olu sigi bɛ olu ma se ka kuma a ko kɔni da la k'a ye jalaki fana ta ni olu kɔni fana sɛgɛrɛ i ka dɔn nin conférence in fana kɛnɛ kan a ma da olu dɔrɔn ma a ye Adema maaw a ye fɛn dɔ ta lagosili ta k'olu sɛgɛrɛ k'a RP maaw fana a y'olu fana lagosi bari sabula k'olu bɛ CNT kɔnɔna na min ye Adema ye o maaw fana bɛ CNT kɔnɔna na Bube ka tɔn maaw k'a ye ka dɔn jalaki fana dɔn ta k'olu sɛgɛrɛ bari sabula ni ko bɛ nin cogo in na a kan ka wele de bila ministre ma min n'o ɲɛsin bɛ kiriko ma o kana ɲɛfɔli kɛ ni ka walawalali kɛ arasibati ka kuma la i ka dɔn Bube ka tanyali ko kɔni nka ko fana sariya bɛɛ tɔndenw bolo n'u bɛ CNT tɔndenw kɔni ko fɔ Yusu kɔni y'a wele kunungo Yusu ka sɛbɛkɔrɔ ɲininka a ma ɲɛ min ko o y'a minɛ ni ka taa a datugu nka jira k'a fɔ k'a bɛ datugu ka bɛn ni article i ka dɔn 190 ye min bɛ code pénal kɔnɔna na min b'a jira k'a fɔ kuma mana fɔ ni dalilu jɔnjɔn t'i bolo walima k'a fɔ ko kuma dɔw ɲaaminen bɛ cogo dɔ la e ka bɔ n'o baaraw ye walima ka na n'o kumaw ye k'a sɔrɔ i ka dɔn dalilu jɔnjɔn t'i bolo ko sariya b'a jira k'a fɔ 4000 fo ka taa se 20000 walima i ka dɔn san 3 kaso walima kalo damadama kaso k'o bɛ taa k'i sɛgɛrɛ an bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ dɔrɔn Sumeli Bube Mayiga i ka dɔn ala y'ale ka kalifa minɛ ala tɛnɛn don dɔ kalo tile 21 marisi kalo dɔ san 2022 nɛgɛ kaɲa 12 sanga 30 waati k'a to i ka dɔn kasobon kɔni na nka a tun bɛ i ka dɔn furakɛli la kiliniki kɔnɔna na n'o bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ polyclinique kɔni ko fɔ Yusu k'a to kasobon kɔni na bana in kɔni y'a sɔrɔ wulikajɔ kɔni kɛra somɔgɔw fɛ walasa a bɛ se ka bila cogo min na ka taa furakɛ kalo 7 bɔɲɔgɔnko a Yusu i ka dɔn sira ma se ka di a ma ɲɛ min kɔ k'a kɔni tanyana nka a minɛna ka don kaso la ka sababu kɛ mun ye finitigiw ka minɛnko kunkanko kibaruya i ka dɔn minɛn mun kan ka san mun kan ka don finitigiw ka ko da la Yusu ko wari dɔw cira waraku la Dawuda Sangare nin y'a ale ka fasiri ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ poursuivi pour simulation d'infraction après avoir publiquement qualifié la mort de Sumeli Bube Mayiga d'assassinat. Placé hier sous mandat de dépôt, son procès prévu le 13 juin prochain. Lajɔ si ala ka jisuma k'a fura ye min an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni le guido awa an bɛ tɛmɛ n'ale i ka dɔn an ka constitution kura min ni i mama n'olu ye u ka fɛla fɔ min ye URD olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu sɔnna aw ka dɔn min ye an ka sariya sunba a yɛlɛmali aw ka dɔn min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye central syndical belebele min bɛ Mali kɔnɔ n'o ye INTM olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu bɛ voter min ye an ka constitution kura ye min ye aw ka dɔn URD o fana aw ka dɔn parti belebele don an ka jamana kɔnɔ min ye olu fana ye aw ka dɔn olu nɔ labɔ olu ye INTM ka sira bɔ min ye aw ka dɔn Lajos o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ aw min ye wulikajɔ o de bɛ sen na sanga ani waati lase aw ka dɔn ni ye kuma cayale ni ɲɛfɔli kɛra Lajɔsi a bɛ faamuya min ye an ka jamana ye sigikafɔ jamana don min ye bɛn jamana don o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye maa dɔ bɛ yen n'o ye Gbaɲɔ Kulubali ye n'ale Union pour la démocratie et pour Union pour la république et la démocratie URD aw ka dɔn min ye ale président ye Gbaɲɔ ye maga kɛto martikalo tile 11 san 2023 min ye centre international de conférence de Bamako min u ka conférence nationale parti o dayɛlɛ la o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn lajɛ in a kun sigilen bɛ mun kan ko an ka danaya sɔrɔ min ka an ka da an yɛrɛ la lajɔsi o de kɔnɔna na sa min ye URD a kɔni y'a jira kabini waati min na min
mi awkado kabni san ba fla ni mugan mi mali ni ba mayelema donala mi awkado angone mena mi sa foga ta se san ba fla ni mugan ani nani ko kala fili obe ke jamana nyema kala fili mi awkado nyere la mi awkado transition ka sigilendo mi jamana aikado ka sinsi no temena kaboy mi angandi shigo shina nyere ye la josi awkado angatla awa mamunu me namolu sugandi awkado akake aunda atafla andavle mi awkado akakoye koye anga ma nyimau oluka awkado wulika joy no boray mi awkado anga to anda bela ami awkado uno temena kaboy mi mbato anga wulu masiri tabaw fana olupse ka wulika joke awkado ka minanzoro ninga jugu awaningo olulla jaba ore konana gwanyon kulubali ale kon ya jiraka fo mi awkado nyere la ko URD oluko ni awkado ni haklina mi vle na banga ma nyemaula no ko olubet ko aklina ko de no fana awkado découpage territorial jamana amono boli mingera mi ka dofra awkado mi sigidaw maradaw o ikado sigidaw olu chayaka lasi awkado katlaka bedda manjirila lasi ko lu ko ni jena no chuko bela jelela gwanyonga fola ako anga ko bela jeleke nin transition yena mi awkado abicheni bado malikun na nyana abinya ambela jeleye okuma awkado nyere la mi ambela jele ka anyija mi mbato awkado transition abisaka ke fenye femi ni jamana de bela jele na tabana ka boye na ambela jele mbese ka anyere ye mi ben sira ani armada sira ani basige mi no bena anga jamana kono mi awkado femi me nouvelle constitution o mi vlene ko l'URD votera oui au référendum. Nouvelle constitution, l'URD votera le oui au référendum. Kuyu kadi ka fokolu sona ikado charasumba balemali sigideu okora mumena sigisinga olu kandi kaba abana o kusona akoma abana aywa lajosi mi ni sebe ani bo sebe ngona sebe mi nuwa wole ko le gido ma mi mbolo nodo o yella sana kulubali indépendant yusu ale mana ikado ningoni ye muso bangana bay uruki adum ya ikado tata rose ayusu wele ma bla refana ma kunu wa poivron rose lai ikado tata rose forondo yusu ikado police lakaw kakeni kibara mi ngoni zorola najini akatwa ka ni kadni rose beto ga mene madame comme madame combat la vie chère ala kanya kadama o yusu mi ye kado président rappeur do to photo a fait don nepp na fono président de l'association Signanyeta ayusu kunungo kuya awele commissariat mi na bel afia bugu olu koni wele bla amo ngaminye indépendant mawye olu fana ko kolu yo amasuna mawele oningo nyininga ko kuma mi fara ko tien donwa o kolu ya jira ka fako tien do o ko police la ka wele bla tanta rosema no be woro ki adum ya ko ngofo ja ka bora TikTok usamve ibe TikTok do wa me TikTok e sino ga fende TikTok ya jume sa TikTok ala de mo be to ka bommi na ka dobe yele ko ke dobe mana kan fo mbugo tigini dobe olu tu yere formu yirai awo I am la TikTok safe I am la TikTok safe marabali dobe olu yere be do suku do kala dobe ba yusu big letty back ne anya forane no tanata ala je I am black TikTok safe no ko jom se ka ma black TikTok safe ta salfu fe tan salfu ba ça va c'est savoir salfu tisla obi black TikTok ka I am black TikTok safe jama jigi bi se ki black ka abo plaisir po ale mi adala nalo ko blaga petit blaga ko mama ko TikTok abi blaga foshin ayem black TikTok safi et surtout avec yemi mvo de marché ni kado nyege be la deliga umbe TikTok bula yela ko ba kono sebe ko ba kono siritigala ko fana ba kono
ani langolombo ba kono akana mlaka folo ani yer me hakli jaga boku temana ayelaka ayelaka ni ibake tuko biya ni bina se yoro la mi ye mulwala ko yoro ibi nyetu ka alaji ayam la tiki to kusa yusu minye kado uruki adumu yae tata urozo o yusu ka koni mbora minye kado jien ka gele ame wati mine na fosisa chendo anga jamana fana ka gbele o ale koni nga kado bara aka kelebe jensi femi ma o yi kado gele ayre mi no be faso donga bele jele fana bu do o yusu o yi kado nyedi mi frai o ka bora ko kuma ngoni vo ka jira ka fo dadu munu fo ikado asongo yele ledo o abiyele me kasi agala be ni fere make ay wole bla jamana nyema ma o ko semve ka dai fala kono bitige o kai puma do fo ninga otaka nyesi franche fanga manyema mondo be president de la transition kono ngovo o ko koni mbe ikado TikTok safe o yusu ka koni bibo sanga ani wati o dadu munu fe no lu gelera kasi agala o yusu ka be boka la selula ke o mi ma to jamana famo bo se ka kuma ka la metu mina o ninga dadu munu fe kasi ka anoya o amanya mi ngo kunungo o ku koni nya awele la afia bugu ka do ale position adana dadu munu fe ngo mama amada ngari jamana nyemala ka yi puma dafu da e fala o de mai o min bora za uya wele ni ngana bla ekisi ya anga nyetu la garda vie kabla nyegoro o ka sekeselu do sigisinga o tata rozi ko be ikado police nyegoro am wati mi na la na ke sabu ya ga ci sa no te buba la de afale do de nga mana na ga ke ne ko mobu jak wa mobu jak da gila mobu do to ko do ga fodo waga to ga ay ni ibaro aga salon ngai demsanu bitade kono kate makorba ko aga salon ngai yusu demsanu ne bita kono ala ya ga nyege irana strike member TikTok gele ngange anaga butiki ati TikTok ko ina jati enno ngumi la safa ko yele yele yusu amita sugula ame groupe commerce ka do abarakelo foku wala imando min bitali ke abla mayigala ana furmuso ambu foku wala imando amanyine maram jaluko ka folini ton ni takanyisa ma pharmacie kura verte la sigida yele manyema abdou kulubali ka foka wala imando o yusu mi anga musokorba wiye amolu fode ta Alassane Aidara ikado club fasu deme ale manyema do Mohamed Chérif Aidara le assistant Traoré foka tase madame Aidara Adiza Dauma nunum bela jele sigi mo ga salo kono kubiki la je ko do banye o jarane ko sobe la josi awa mi amido kuno foni kono kuno foni nando na kono mi ambe soir de mako amba leta ata mi ye jekulu do be no ba wole ko plateforme de 14 juin 2014 alije awakado mi olu koni emishi bakle olu koni yo mine bi bingale kala do la marskalo tletan ngele mi ma do be o marma fentu do o kono bu bolo marma fe jugu mamba mi awakado yoro do be yoro mi no ba wole ko ikardi wasa aleni ahina ngobe awakado minye ashawadi o kombeni ve mi ikado anije gbud nyonche awaklo mugamba nyongo lajoti mi ma do be olu kono be ikado moto tuku do olu wulika joke ka baga no mine no ye mishi do ye ikado awa minye ka mishi numbela jele mine jogwani vina kata atigula o de ko nan nasa minye platform awakado olu koni wulika joke platform mindo no ye 14 juin 2014 lajoti awakado ni wulika jo uka wulika jo ni sababa bena mi ukalenga mishi chama mbade mine mi hikado ye mishi nu mine ya ula tema utugu ma mi jegubo ale cercle la abeti jo mishi bakele ani bina ani bajangola la so kalengo mine mi awakado tarakata di awakado atigla ma mi yoro la yoro mi no eklo ekeme woro
mi awakado iga diwasa no temana kaboy mi awakado mishike maworo utaro di iga diwasa kemana ni bi woro mi utaro di adara tikleke mi awakado nim jakulu mi vlene no ye awani platform banye olu koni awakado lu tegano bla benganza bena ngam mi yo koni anyini sanga ani wati mi ango wol masiri tabaw ye kata ikado mamunu be no ye awakado ma wore munu tegano bla sebena sebemi no ye benganza be ku bela jele ka wuli ku tegadi nyama ka laje lakana bina chuko mina mi bato ubseka bambanchu no bingali gela no amu wole ko tororizu ninga awakado olu fasabo nyimo maju ma na chuko mina ma obe wele bla bela jele ma halbu ku tegadi nyama ka laje fere mi misro lakana awo ubseka na koro marabolo la chuko mina ni sebe ani mbo awakado swarde mako kono programme tungaranke a bemesi niya ka hakilina nyumanye mamumbe n'olu sigoro bembe ikado kokana mo a yusu oluka yoro walma oluka dugu kerengere ni nyana marakaw ni tungaranke to yusu kaseka ukasumo olu gbere ikado bangila lafia konnana ukaseka baro ke kasura makeni gbele yaye bemesi niya le kan ganiyaye bemesi ale warbunte ikado belebele anga jamana konnana bang malien de solidarité BMSSA aka ikado programme mimbe na be wuli ko tungarange na be tungarange ko nin ko fo o yusu jumado kalo klita marsi kalo samba fulani muga anisaba BMS yere jabalala amdala asay ko nana yusu a uye ni baran sigi singade do warete tugodala maw ikado minya anga village la mawye yusu bange kata du ma fugaso o ka bange gera ula yusu se ka bara la bara to mna kasro makani ngole yaye bela jeli ka se ka bara ke la afia kono na sango ta ikado marakaw minya amanyema bangi manyema no be bemesi manyema kufo ambe domine ko mbi la afia goita wale ko ni ajira ka fogo ni ngani ya minfle abora ikado ka so bemesi ko ni yoro akunti dowre minye kado jakulu chama mbe onolu be se ka baraka nyu anfe chugum na tango ta uma sabadu yusu programme tungarange afo comité et villageois yusu fo kata se banque malienne de solidarité ma akunye yirwa bse ka kechugo meneka do togoda okonna mamumbe nolbe tungafe maraka kunda yusu osoma mumbe ka do togoda ula bangi numina ta barake ikado ni yoron nun konna yusu mamumbe nole sigida la mawe ukaseka wari kon mara chugo nyumana ukaseka wari la bara mimbe ke sababu ye dugu yirwa ani jamana ka yirwa ani jamana ka ikado sinesigi baro beso ko baro sabati chugumina onga jamana konna na yusu wala sa yiri wakase ka ke fancha manve olu fana sembe se ka don chugumina bangi la bara li barawla abana nyama ka pumala ali be no lafia goitai o akoni ya jira ka foni ngani ya min fleni nye akunye yiri wa baraw ka se ka ke fa bela jilin ve minye ikado chageda misani fara chageda bauka ken rate fara ikado faso tauka bela jile ka se ka donc afo o bangi na gereli la togo dawla o yusu ka mamu mino be koka ino lu be se ka nywa la bara ke chugo mina ikado warkunda ikado bangi mo oto ko sinzi shifin fara demsaninga demsani fara ikado ma koroba ka muso o bela jele bise ka yiri wa soro chugo mina ambe wati mina ina fosisa sangota feremu no sigimbe singa ni Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest o baro no ka chesiru baro sabatili jamana konnana soro bise ka yiri wa chugo mina ninga soro ke soro bolo e yusu bela jele bise kinindo akola chugo mina ka foko ka teme dugula ka dogoma ko aide o bana nunu kunye minye nafa bise ka soro akola chugo mina o bangi na gere la sigida la maula sangota ikado mamumbe no lu soma ube ikado ka fotunga fe yusu o wari nalina atalina alabarali o bise ka nogoya ni bangi do be ukoro walma nu sendo ni me bangi barala o de kamo yeni bara insigi singa programme bancarisation dans nos villages Allah fiya ko tay akone aka wuliga joga bude ana kenna be bangi barado ni feraw yo yani mawka wuli ka se bangi ma ni ya gerewla la so batu ka operation binno wa batu bangi rew ani la baratu mun bashido ani jamana dom se ka barake ko bin okay o yusu minye ka do DG bay BMS ale BMSSA a DG ba ka pamana alibi lafia goita akoni ya jira ka fo o commission mumzi inglisigi mbesinga ni ko indala bena barabulu chamange mimi ke so we sigida be se ka yiri wa chugumina e mami mbe ke
ta ye bangan mara ye e ta ye ka dɔ min ye sɛ mara ye walima i ka dɔ fɛn wɛrɛw baaraw ye Yusu nin bɛ i ka dɔ wele bila e mɔ a bɛ kɛ sababu ye ni k'i nafa kosɛbɛ a baaraw kɔni sabatili la a bɛ kɛ sababu ye ni ka lɔgɔlisow fana jɔ a bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ tunga fɛ walasa u n'u somɔgɔw ka se ka baarabaw kɛ u ka dugu kɔnɔna na bange bɛna taa gɛrɛ o baaraw sabatili kama anw ka jamana kɔnɔna na ka se ka dugulamaw la faamuya ka se ka fɛn caman dɔn bange yɛrɛ baara sabatili la anw ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na sa Yusu k'a fɔ k'e y'i ka wari bila ka na walima k'a di sama ma ko ka na n'a ye a taara janjanga wɛrɛ fɛ o t'o la bilen koyi ayi Banque Malienne de Solidarité olu kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛn'u t'u congo i ka dɔn sigida caman na sanko taa dugu mun bɛ yen n'olu somɔgɔw taali u bɛ taa sanga ani waatiw la i ka dɔn tunga fɛ Kilimani yanfan fɛ i ka dɔn Gabu yanfan fɛ Yusu nin baara ninnu bɛna ta ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u ka musakaninw lajɛ u ka se k'u ka baarabolo baaraw kɛ musow ka nakɔ baaraw ani fɛn fɛn bɛ tali kɛ ka dɔn yiriwa ni sɔrɔ baaraw la u bɛ se ka sabati cogo min na Yusu nin ka ɲi dɛ awɔ nin ye baara ɲuman ye ka taa i ka dɔn bange baaraw mɔgɔw ka se ka faamuyali don a ko la ka bange surunya jamanadenw na sanko taa togodalamaw k'u tɛ tɛmɛ dugu si la k'a ka dɔgɔ Yusu a banna nka nin kɔni ɲɛsin bɛ ka dɔn tungarankew ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka dɔn marakaw o Yusu i b'a ye k'a fɔ olu bɛ taa tunga fɛ camanba de bɛ taa tunga fɛ maa minnu bɛ so yen a ka d'u ye ka baara caman kɛ ni wari bɛ i ka dɔn u ka bolo kan nka a bɛ bange ka bolo kan u bɛ se ka baara caman kɛ ni o ye i n'a fɔ sɛ maraw bagan maraw jɛgɛ maraw o n'a ɲɔgɔnna caman ani nakɔ baaraw Yusu a jamu tɛnɛ indicateur du renouveau kɔnɔna na Lajosi ni y'o bila min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin ye an ka min ye jɛkulu dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko Malien Tuku min ye a ma ɲɛmaa ye n'o ye Burama Jawara ye k'a ye wuli ka jɔ kɛ ka tile fila taama kɛ tile fila taama min n'a y'a kɛ min ye aw ka dɔn ɲɛmaa min bɛ yen n'u b'a wele ko min ye grand chef o de kɔni ye invitation d'ama n'o ye Ame Nokala Adra l'honorable Mohamed Aga Intala i ka dɔn o kɔni de ye invitation caman ni dugu kɔfɛlen ninnu na ani Nisia kɔfɛlen ninnu na min ye Amena Kal n'o bɛ Adra n'o b'o fɛ lasi aw ka dɔn Mohamed Aga Intala ale ye aw ka dɔn min y'a ka wele kɔnɔna na min ye Burama Jawara ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka ni tile fila taama in kɛ min ye ka taa aw kɔrɔ marabolo la min ye aw ka dɔn a taara yɔrɔ min na o ye aw ka dɔn yɔrɔ ye n'o ye Tesalite ale cercle ye ani Timitrine nin bɛɛ lajɛlen ye aw ka dɔn Kidal duguw ye min ye tile fila baɲɔngo dimanche ani awantɛnɛ min ye mobili la min ye Burama Jawara k'u ye nin taama kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ mobili la Kidal ni fana cɛ ye Lajosi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ min bɛ yen n'o ye TLMC ye aw ka dɔn min ye a kolo a n'a cɛncɛn na u kɔni ye aw ka dɔn mobili boli nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen la walasa aw ka dɔn min ye nin jamanatigi nin ɲɛmaasigi bi n'o ka kan ka kɛ n'o ye aw ka dɔn TikTok olu ka aw ka dɔn maa ɲɛmaa ye n'an b'o wele ko chef coutumier ani i ka dɔn nin ye jɛkuluba ye jɛkulu min n'u b'a fɔ ko Idnan ani Kabala Aga Begaye min ye aw ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen min ye aw ka dɔn u ye wuli ka jɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye ka aw ka dɔn nin bisimilali in kɛ ni ka tila ka nin ɲɛmaasigi in kɛ o de kɔnɔna na aw ka dɔn min ye ale tere ani aw ka dɔn a baden n'o ye aw ka dɔn Kabala Agbega ye min ye aw ka dɔn maa caman bɛ yen a kɛra olu ɲɛna min ye aw ka dɔn ale yɛrɛ fana tun bɛ yen i ka dɔn a n'a ka maa dɔw min ye aw ka dɔn o ti dɔwɛrɛ Malien Tukur ani mouvement pour la solidarité Lajosi min ye aw ka dɔn Burama Jawara a kɔni a y'a jira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ale ye kuma min fɔ
o ye bɛn ani keleya ye ani Mali bɛ se ka kelebandiya cogo min na an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na n'a gɛlɛyara cogo o cogo n'a hakilinaw yira ka sigikafɔw kɛ lajusi an bɛ ɲɛ sɔrɔ kow la o de kɔnɔna na aw k'a dɔn min ye Burama Jawara ye a y'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn nin si se ka kɛ cogo si la fo an ka lajɛ n'a ye bɛn ni keleya sabata ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka kɛ aw k'a dɔn yiriwa ye aw k'a dɔn kɔrɔ marabolo ma a bɛ k'a ma Mali bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ aw k'a dɔn n'o ye Timitirini aw k'a dɔn Kidali ka yiriwa sira la ani Mali bɛɛ lajɛlen ka yiriwa sira la Lajɔsi a ko ale sɔnna ale dalen don a la min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ balawu fura ye k'o ye sigikafɔ ye ani kuma ɲɔgɔnya ale ka nin tile fila taama in ale ye kuma min fɔ bɛn ani keleya kuma de don Kidali a ye aw k'a dɔn k'a jira Mali i kɛra finman ye o i kɛra jɛman ye o ni Mali de tɔgɔ b'i la i ye Maliden ye i bangena Mali kɔnɔ e bɛ wele ko Maliyɛn siyako tɛ jamuko tɛ taabolo ko tɛ Malidenko de don o tuma k'an k'an ka Mali bila sanfɛ k'a sankɔrɔ ta fana a ye nin fɔ Kidali ka Kidalikaw k'a bɛɛ lajɛlen wele an ka jɛ an ka to badenya ni sinjiya min n'o b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka sinsin o de kan Ala k'an kunnaja Lajɔsi min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ ni ale ka fasiri ye Youssou indicateur du renouveau kumana nin ye kuma suliko ye nin ko in bɛ ka dɔn jibɔ maa ɲɛ la Youssou an ka taa lycée dugukolo konare la n'an taara bi lɔgɔli karamɔgɔ kɛ bɛ ka baara kɔni jɔ Youssou ne nin fɔra anw ye waatiw la k'a fɔ ko nin bɛ kɛ sababu ye ni ka baara kɔni jɔ an kun ti da la cogo si la mun kɛra min ye lɔgɔli karamɔgɔw ka lafasajɛkuluba n'a bɛ wele ko syndicat des professeurs de l'enseignement secondaire des collectivités SIPESCO a Youssou a bolofara min filɛ nin ye Kayi kɛrɛnkɛrɛnyala lycée dugukɔnɔ konare de Kayi k'u bɛ baara jɔ la kabini kununko kalo tile 13 mars kalo san 2023 ka kun ye fɛn jumɛn lycée public mun jɔra kabini san 1990 waati fami yɔrɔ min na komi sa Youssou ko ɲinɛn kɛ m'o kɔ dɛ mun jite salu tɛ se ka lajɛ lɔgɔli mɛtiriw tɛ se ka kalan faso si kɛ tɔliw tiɲɛnen don tableau tiɲɛnen don lɔgɔlidenw sigiyɔrɔ yɛrɛ tɛ i bɛ sigiyɔrɔ min na courant tɛ yen olu ka conseil de cercle présenté ya conseil de cercle kati conseil de cercle Mamadu Zale kati cogo di ko Kayi ayi ngo o ye pɔn dilan anw ka yɔrɔ bɛɛ ka tila k'an ka ekɔliso ka caman labɛn an na hali bi a bɛ k'a labɛn mais conseil de cercle baara tilatilalen don jamana kɔnɔ o ye tiɲɛ dɛ olu de kan k'u jija ka fara gouvernement kan k'a lajɛ u bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ nin na o ye tiɲɛ nka maa dɔw bɛ yen olu bolo b'u kɔ sɔrɔ an bɛ don min na komi bi a caman bɛ yen olu tɛmɛna lɔgɔliso fɛ je prends l'exemple de l'autre là comment il s'appelle Umaru Jara Umaru ye prémané kɛ Musabugu ɔkɔliso la yan i y'an kɛ o kɛra yan o a ye kalan kɛ yan o nka mɛ n ka baara bolo dɔ ta ka ɲɛsin o yɔrɔ kasiw ma jɔ yan wa o n'a ɲɔgɔnnaw de fana kan ka kɛ maaw fɛ i ye kalan kɛ yɔrɔ yɔrɔ i kɛra ɲɛmaa ye ni Ala ye nɔgɔya kɔni k'i hakili to o yɔrɔ la n'i ye lɔgɔliso in tɔgɔma yɛrɛ dɔn i tɛ nin kuma si fɔ lɔgɔliso in tɔgɔma dugukolo konare Youssou lɔgɔliso in tɔgɔma n'i ye lɔgɔliso in tɔgɔ dara maa min na yɔrɔ jumɛn ta Kayita in kɛ dugukolo ka tila ka o lɔgɔliso ye ta e ta in na ta Youssou lɔgɔli karamɔgɔw olu kɔni ye ɲɔgɔn ye balen kɛ Youssou assemblée extraordinaire ka ɲɔgɔn ye balenba kɛ ka wele bila i ka dɔn lɔgɔli karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya lycée dugukolo konare lɔgɔli mɛtiriw u kana u ka ɲɔgɔn ye kɛ a kɛra kununko kalo tile 13 mars kalo san 2023 mun bɔra a kɔnɔ u ko ni olu ka kalan kɔni k'u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na fɛn dama bɛ o tɛ yen papier ram o tɛ yen manque d'entretien des locaux saliw tiɲɛnen ma u bɛ lahala jugu bala i ka dɔn salle des professeurs o fana tiɲɛnen don toilette n'o bɛ ɲɛgɛnw ko fɔ Youssou bɛɛ ye gɛlɛyaba ye o ka n'a kɛra école publique ye ko cotisation dɔw fana bɛ sara o la sa kɔnɔ école privée ta bi k'u lajɛ an bɛ don min na komi bi
école i ka taa école publique lajɛ école publique ye faso ta ye faso ta don nka faso ta don mun kɛ yɔrɔ dɔw bɛ école dɔw bɛ u y'olu rénover k'a dɔw yɔrɔ dɔw labɛn nka mais min f'i ɲɛna hali dingɛni n'o fana bɔra cour kɔnɔ directeur y'u ban olu ba dingɛ ji bɛ suru ou bien ko ka faso bila ka taa école cour si Lafiyabugu tout près i hakili bɔra o kɔ sa quoi lɔgɔlidenw ma to kala la ni ji surula kan cɛ i b'a dɔn école minnu fana b'o école ɲɛmaa la o directeur ninnu o parents d'élèves ninnu k'u jija u yɛrɛ tuma dɔ la a bɛɛ tɛ se ka to État ma dɛ isu n bɛ min f'i ye et puis u b'a to yen de a bɛ délabré tuma min u bɛ sɔrɔ ka a kuma fɔ cɛ ko bɛɛ tɛ se ka to jamana ɲɛmaaw ma a ye dɔ k'aw yɛrɛ ye an b'a ɲini c'est à dire que i b'a dɔn min don u bɛ écoledenw to u ka école tiɲɛ école cours hali n'a fɔra ko école cours tiɲɛni k'o ka to gouvernement ma ji bɛ sigi école cours camancɛ la ko école tɛ daminɛ ko f'u ka ji bɔ camancɛ la o bɛɛ ye gouvernement ye anw dun wala anw ka waati an bɛna ni daba de ye anw bɛ jardin de tun b'an ka école la an bɛ jardin kɛ m'a dɔn ko travail manuel wa mun de an b'olu fɛnw ni fɛnw kɛ ka tila don min wulada fɛ n'a ti kalan kɛ a bɛna ka taa yiriju fɛn fɛn bɛ kilasi kɔnɔ yɔrɔ siɲɛ ka yɔrɔ labɛn kilasiw de bɛ turu yiriju minnu bɛ école sɔn école écoleden bɛɛ n'a ka yiri bon kilasi bɛɛ n'a ka yiriju an b'olu sɔn et puis école anw de tun b'a kɔnɔna fura an bɛ daba kɛ k'a fɛn cɛ n'o bɛɛ tora yen nɔ ko gouvernement tiɲɛ na a dɔw ti ɲɛ a y'a jija yɛrɛ Yusu n bɛ min f'i ye n'i ko ko baarakɛyɔrɔ ɲuman i bɛ maaw fana bila condition kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ dɛ mais école caman bɛ u bɛ k'a fɔ depuis 1990 école publique baden caman b'a jɔra lycée publique caman b'a jɔra f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan hali yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ma taa labaara bon u bɛ se ka taa ka t'u yɔrɔ dɔw labɛn k'olu labaara Alpha Umaru Konare ka cɛkɔrɔba ka o tɔgɔma de ye école ye an ma ɲini a tɔgɔ dar'o de la an b'a fɔ président fɛ sa a ka fɛrɛ kɛ wa ka taa kayikaw bɔ bolo la n'o tɛ kilasi in kɔni bɛ lahala cɛjuguba la i y'a ye i ka don bɔlɔlɔ sanfɛ ale ni a cɛman in koyi k'a lajɛ n'o tɛ san tɛmɛn'o la anw yɛrɛ ka waati la o ma mɛn kosɛbɛ sa nka u tun bɛ kɔɔri mobili u tun b'o de fa b'anw na burusi ni burusi ka taa di travaux pratiques n'u ma jateminɛ kɛ hali SM tɛ k'o école la bilen ma da la a bɛ yen SM bɛ yen mais a n'anw ta tɛ kelen ye histoire ninnu na bi crise économique de 1929 ninnu ni la révolution française olu ci tɛ kɛ bilen u b'a ne ma u b'a fɛ olu tɛ kɛ bilen dɛ caman bɔra histoire 9e histoire b'u la dɛ a kɔni k'o filɛ Yusu fasirikɛba ka kuma la a ko min ye professeur de san professeur a waatiw la k'ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko lɔgɔlisoba mun jɔra faso tɔgɔ la kabini san 1990 waati k'o camanba bɛ yen hali k'a bolo maga la k'a fɔ ko k'a yɔrɔ dɔ labɛn k'o ma kɛ travaux pratiques k'o ye gɛlɛyaba ye bi tɔliw des tôles trouées des plafonds arrachés des fenêtres emportées des tableaux détruits des murs délabrés layi maîtrise ka kalan kɛ nin cogo la koyi Yusu ko nin dama dawale kɔni nin kɛra sababu ye bi ne maître yɛrɛ a bɛ kara de ɲini k'a kori ye an ye kalan kɛ kara o bi o tɛ kɛ o n'i ye kara kɛ ni kala o ma jeni i ma dɔn dugu dɔ la Niger fo ka écoledenw caman fa o la n k'o kɛra o fana man ɲi Karata Buguni ni maître ko k'a bɛ wuli nɔfɛ i laban na bɔ i na kara sɔrɔ an ka tiɲɛna an ma kalan k'a kɔrɔ nka min mana bɔ a ye ko jɔkɔliden caman y'a fara ka tɛmɛ dɛ busan kɔrɔta dɔrɔn u b'a fara ka tɛmɛ Yusu ko nin gɛlɛya kɔni bɛ bi ka ti ka dɔ Kayi lycée Dugukoro Konare maître kɔni bɛ baarajɔ la fo n'u ka laɲini sɔrɔ fo jusqu'à nouvel ordre Yusu ko kɔni ye cours bɛɛ jɔ pewu u ka tɔliw tiɲɛnen don tile bɛ don u kan ji bɛ suru banw tiɲɛnen don u yɛrɛ kan ka i ka dɔn trimestres ni fɛnw kɛ ni fɛn fɛn bɛɛ olu kana dugu ka nin kɛ dugukolo Konare tɔgɔ bɛ da école min na ka tila k'o ye ta an bɛ wele bila Alpha Umaru Konare an bɛ wele fili a ma i ka dɔn a k'a lajɛ wa a ka ɲɛ Kayikaw ma u ka se ka taa
cɛkɔrɔba tɔgɔ danbɛ lycée min na u ka fɛɛrɛ tigɛ a la walima ni i ka dɔn mala ninnu yɛrɛ kulo b'an na u ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa u mɔkɛ a to a danbɛ lycée min na u ka se ka labɛn Youssou nin bɛ dan sigi i ka dɔn bi kibaruyaw la